ah n'o kɔni kɛra anw bɛ se k'an kɔ ka sa dɛ anw minnu ye Ala tawhidu ka Ala kɛlɛ bandiya ka tugu Ala la n'anw sɔnna ka boli sɔn kun o y'anw segilen an kɔfɛ sa na Ala kɛlɛ kɔ k'anw kana a b'i n'a fɔ mɔgɔ bɔɲɔgɔnko de istahawatuhu shayatinu seitanɛw ye maa min geru istahawatuhu i n'a fɔ k'a bɔ fɔ sankolo la k'a fili ka jigin fil ardi a m'a fɔ alal ardi bali fil ardi ka n'a cun kɔlɔnkolo kɔnɔ ka jigin dugukolo jukɔrɔ ni mɔgɔ min bɔra fɔ sanfɛ ka tila ka n'i cun kɔlɔn kɔnɔ ka jigin i hakili bɛ wuli o tuma na hayira na ko a tigi hakili bɛ wuli a kamana bɛ gan taa fan da la n bɛ taa yɔrɔ jumɛn n bɛ segin yɔrɔ jumɛn a t'o dɔn bilen o tuma na maa min y'i to silamɛya la ka tugu kafiriw kɔ walima ka kafiri baara kɛ k'o tigi bɛɛ tɛ di na o tuma na jɛɲɔgɔn b'a la olu b'a wele ko na kan d'a ma na yɔrɔ la koyi an k'i kisi i ka na kisi sira fɛ Muhamadu a fɔ i k'a dɔn Ala ka kanda wa o de ye kanda ye dɛ nka anw yamaruyara anw silamɛw yamaruyara Ala fɛ ko an k'an yɛrɛ di dafɛnw dabama ma o tuma na i ye yɔrɔ min fɔ sisan ko walahu ashabun walahu ashabun sababu kuranɛw ka ca la mɛ tafsiriw bi sababu nuzuli min fɔ a la ko Seydina Abubakar denkɛ Abdurrahman ibn Abubakar Abubakar silamɛyalen Abdurrahman in kun ye mɔgɔ ɲɛnamaba ye kafiriw ka bonya b'a kan kɔnɔ ale ma se ka jɛn ni Abubakar ka silamɛya ye mɛ a ma sin k'a kɛlɛ tuma bɛɛ a bɛna Abubakar yɔrɔ la a b'a fɔ n fa bɔ nin fɛn in na bɛɛ ka bonya b'e kan an yɛrɛ bonyanen don ni e ye faso janfa ka taa don nin na i ye kojugu kɛ tuma bɛɛ Abdurrahman bɛna nin de fɔ a ye mɛ ale b'a fɔ Abdurrahman n den ne tɛ n kun fɛ dɛ n ye ko in sɛgɛsɛgɛ de tiɲɛ don dɛ na fara an kan e tɛ na a ma sɔn mɛ Ala ka na nana baya la u b'o f'i ye ko don min na Abubakar sigilen y'a denkɛ ye a kelen bɛ k'a tɛgɛ banba Alakira ye ko a bɛ baya kɛ ka layidu 6 ta ka kɛ silamɛ ye ko Abubakar ɲɛda kɛra muyamuya ɲɛda ye a bi sanfɛ wa a bi duguma a t'a dɔn tuma min na a ɲɛ b'a denkɛ bolo banbalen la ka sin kira ma ko n bɛ baya kɛ n bɛ layidu 6 ta a b'an bolo yan kitabuw bi yan a kɛyɔrɔw bi yan Abubakar denkɛ nana tɛgɛ jan kira ye ko n bɛ layidu 6 ta ka fara silamɛw kan mɛ o y'a sɔrɔ kɛlɛ dɔ la ale de ye bamuru bɔ ko Abubakar kana a fa Abubakar girinna ka bɔ min kɛ kira ko Abubakar wa ko sabali to a to an ka ɲɔgɔn ye dɔɔni i bɛ taa bɔ de fɛ sisan a bɛ min k'i la a ma ɲi nin ye denmisɛnnin ye e ye cɛkɔrɔba kana bɔ nin fɛ a to yen a to an ka ɲɔgɔn filɛ dɔɔni kira ma sɔn Abubakar ka bɔ mɛ o nan'i sonsoro k'a tɛgɛ banba Seyidu Rusulu ye ko n bɛ layidu 6 ta ka kɛ silamɛ Ala k'an dɛmɛ na o kɔfɛ sa Ala ye min fana fɔ a ko boli kana sɔn wa ko an k'an yɛrɛ di lirabbil alamin ko an k'an yɛrɛ di dafɛnw dabama ma an k'an yɛrɛ d'a ma n'a ko min an k'a kɛ n'a ko an ka min to an k'a to ko ale yamarula n'o de ye wa umirna anw yamaruya wa umirtu o fana bɛ yen mɛ nin ye wa umirna anw yamaruyara anw silamɛw linuslima ko an k'an yɛrɛ di lirabbil alamin dafɛnw dabama mɛ tuma min na a fɔra ko an k'an yɛrɛ di
n'an zona dun k'an yɛrɛ di na wa an aqimu kuma min fɔra ka wa an kuma wɛrɛ fɔra dɛ i yɛrɛ dilen kɔ kuma wɛrɛ fɔra wa an aqimu ko wa an ka aw ka jɔli kɛ kun as-salata seli la wattaquhu a ka sira Ala ɲɛ Allahu akbar ayiwa wa an aqimu salata wattaquhu wa a ye seli jɔ a ka sira Ala ɲɛ kuma in ye nin de a tɛ taa ka ɲɔgɔn to Ala ka hakili ɲuman d'a ma kumana n'i selila n'Ala ɲɛsiranya ma fara a kan seli tɛ foyi ɲɛ a b'i danga de kira y'o de fɔ ruba ko seliba joli joli don u ti wuli ka bɔ u ka selikɛ yɔrɔ yɛrɛ la ko Ala b'u ka seli meleke meleke k'a ci u ɲɛda la seli b'u danga ko Ala k'i danga i n'a fɔ i ye ne tiɲɛ cogo min ko Ala k'i tiɲɛ comme i ye ne tiɲɛ cogo min seli yɛrɛ de bɛ selibaga danga ta Ala kira ka hadisa dɔ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ caman bɛ seli bɛ tila k'i danga de n'a ma k'a kɛcogo la kɛcogo jugu seli teliya paraw paraw walima yɛrɛ a ma kɛ ni ŋaniya ye walima a fɔra min ka seli e t'o la voilà parce que kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ minnu bɛ seli u ma sɔn ka bɔ jogojugu la fiyewu u ye kira ɲininka kira ko u ka seli o seli ko a b'u ni Ala cɛ janya u seli o seli ni mɛtiri 1 b'u ni Ala cɛ n'u ye seli kura kɛ mɛtiri 2 bi fara a kan k'u ka seli ti foyi ɲɛ fo k'u yɔrɔ janya Ala la ni Ala kira ka hadisa jɛlen de ye o bɛɛ de kɛra ziiri ye bi o tɛ se ka mɛn maa da parce que Ala kira filila wa Ala yɛrɛ ko ya an aqimu salata a ye seli jɔ a m'a fɔ a ye seli de a ye seli jɔ wattaquhu a ka Ala ka dan bonya n'Ala ko a ka dan yɔrɔ min na a ye dan ye na wa huwa allazi Ala de ye masa ye ilayhi kana Ala makɔni i to sharuna a bɛɛ bɛ kelen kelen wuli Allahu akbar kelen kelen a bɛɛ de bɛ taa jɔ setigi Ala in na i ye min kɛ ka kɔrɔ fɛn o fɛn tɛmɛna i fɛ i bɛ taa bɛɛ lakali Ala ye wa ilayhi tusharun a bɛɛ bɛ wuli ka taa jɔ Ala de la lahara don na wa huwa allazi Ala de ye masa ye khalaqa as-samawati min ye sanbili 7 da wal arda ani dugumakolo bil haqqi ni tiɲɛ ye yawma yaqulu wa ni don min na Ala bɛna fɔ kun ko kɛ fayakunu a bɛ kɛ qawluhu al-haqqu Ala ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ wa lahu al-mulku wa masaya ye Ala ta ye yawma don min na yunfakhu fi as-suri n'u bɛna fiyɛli kɛ buru la alimul ghaibi ko gundolenw dɔnba Ala don wash-shahadati ani kɛnɛkanko wa huwa Ala tigitigi al-hakimu Ala ka kiiti cɛ ka ɲi al-khabiru Ala b'a ka jɔn dɔn Ala de ye masa ye min ye sangaba 7 da ani dugumakolo bil haqqi ni tiɲɛ ye a ka kan ni o ye a y'a kɛ ko mais a m'a kɛ gansan dɛ ma khalaqtu samawati wal ardi batilan Ala ma kabakolo ni dugumakolo da manamana na la a sɛbɛkɛtɔ de y'a kɛ a tulonkɛtɔ tɛ munna a y'a da kan minnu bila a kan lahara ko b'a n'a cɛ dɛ n'a ye min fɔ n'o ma kɛ na wa yawma yaqulu lahu ani don min na Ala bɛna fɔ fɛnw ye kun ko kɛ fa yakunu u bɛ kɛ o kɔrɔ ye lahara don ko don a bɛna fɔ dafɛnw ma qumu lil hisab ko a bɛɛ ka wuli a kana jɔ kiiri tigɛyɔrɔ la a ye min kɛ bɛɛ ka n'i ta fɔ kun fa yakunu siw ka wuli olu bɛ wuli an wulilen kɔ a bɛ fɔ a n'a jɔ Ala ɲɛkɔrɔ a kɛra cogo min na a k'a ɲɛfɔ na qawluhu al-haqqu Ala ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ wallahu al-mulku wa masaya ye Ala ta ye dɛ masa bɛɛ bi ban mais Ala bi to yawma yunfakhu fi as-sur a ko don min na ni fiyɛli bɛna kɛ buru la alimul ghaibi wash-shahadati o don Ala ka masaya bi jɔ dɛrɛ Ala min ye gundo dɔnbaa ye ani kɛnɛkanko na
wa huwa al-hakimu ala de bɛ kiiti kɛcogo dɔn a ka jɔnw na al-khabiru ala ye dugule ye a ka jɔnw na a ko tuma min na ni Ibrahimu y'a fɔ a fa ye min y'a fɔ Azara ye a fɔ e bɛ sɔn ka boliw minɛ wa ni k'olu kɛ ala ye ne kɔni ne ɲɛ b'e la ani ka jamakulu aw bɛ fili la mubinin fili min sɛbɛkɔrɔ bangenen bɛ i y'a ye a ko tuma min na ni nabilayi Ibrahima ko li abihi a fa ma Azara min ye Azara ye a fɔ aw bɛ sɔn ka boliw de minɛ alihata ni ko k'a ka ala ye bon nin yɔrɔ in gɛlɛya dɔɔnin b'a la parce que gɛlɛyaba tɛ faamu cogoya dama de don Azara tuma min na Ibrahima ko a fa Azara ma bon mais k'a sɔrɔ tarikutigiw bolo minnu ye sɛbɛnni kɛ u ko Ibrahima fa tɔgɔ tɛ Azara bon sɛbɛnni caman b'o kan k'a fɔ Ibrahima fa tɔgɔ tɛ Azara écrivain bɛɛ bɛnnen don a kan ko Ibrahima fa tɔgɔ tɛ Azara mais kuranɛ dun ko tuma min na Ibrahima ko a fa ma Azara ma bon o la jugu minnu bɛ kuranɛ nangari ka kɔrɔ u ye nin kɛ u ka fɛn belebeleba ye k'a yira ko kuranɛ tɛ tiɲɛ ye a ma bɔ ala yɔrɔ parce que n'a bɔra ala yɔrɔ mɔgɔ bɛ fili mais ala bɛ fili cogo di a ka dafɛnw tɔgɔ la man ka ca fɛn caman sɛbɛnna nin kan fɛn caman fɔra nin kan bon mais kuran tafsir dɔw ye u seko dɔw k'a la kuran tafsir dɔw ye u seko dɔw k'a la parce que fɛn minnu don o mɔgɔ ka kan k'i janto a la waati nacogo kama a ko iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhizu asnaman alihatan inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin sisan k'a fɔ Azara a fa tɔgɔ ye Azara masala caman de b'a la u ye caman fɔ a la fɔ ka na se masalatu salisa in ma masala sabanan ko zahiru hazihi al-aya yadullu ala anna isma walid Ibrahima huwa Azara wa minhum man qala ismuhu Tarihu Azara dɔw ko non k'a tɔgɔ ye Tarihu de sɛbɛnnikɛla caman ni mɔgɔ 10 de y'a sɛbɛn e bɛ taa sɔrɔ 900 bɛɛ y'a sɛbɛn de k'a tɔgɔ ye Tarihu mais kuranɛ ko Azara de bon mais a ko ɲɔgɔn sama kɛra mun na k'a bɛ sɔrɔ a tɔgɔ 2 bɛɛ de y'a tɔgɔ ye a tɔgɔ bɛ se ka kɛ Azara ye a jamu bɛ se ka kɛ Tarihu ye ko o bɛ se ka kɛ walima yɛrɛ a tɔgɔ bɛ se ka kɛ Tarihu ye a jamu bɛ se ka kɛ Azara ye ko o bɛ se ka kɛ ko mulihidunaw ye nin kɛ tɔgɔnuba ye fili kuranɛ nangarili la k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ko Ibrahim fa tɔgɔ ma deli ka kɛ Azara mana ko kafiriw ye nin ta ka nin kɛ daluba ye k'o bi kuranɛ lagosi n'o ye mana ko a jɔyɔrɔ fɔlɔ ye min ye ko Ibrahima fa ko Azara de don ko amma u ka kuma fɔli k'a fɔ ko sɛbɛnnikɛla bɛɛ y'a sɛbɛn ko a tɔgɔ ye Tarihu ko anw b'a fɔ k'o ye dɔyifu ye ko parce que jama bɛnkan o bɛnkan ni o segira ka na ka kuranɛ sɔsɔ ka sɔrɔ kuranɛ y'a kɛnɛkan fɔ ko kuranɛ de ta ye tiɲɛ
ko jɔyɔrɔ filanan ko jɛn bɛ kɛ n'a ye Ibrahima fa tɔgɔ ye tariku de ko mais o yɛrɛ la ko filɛli yɔrɔ b'a la filɛli yɔrɔ fɔlɔ ko Ibrahima fa ko a tun bɛ wele ni nin tɔgɔ fila in de ye nka mutamaliw don a ko a bɛ se ka ɲɛ a tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛ ye Azara ye nka tarihu y'a jamu de ye ko o de dɔnna n'a ye o tumana a tɔgɔ tununa ko nka Ala y'a ko fɔ ne ye ko a bɛ se ka ɲɛ fana yɛrɛ a ka kɛ dɔ in de ye tɔgɔ ye dɔ in ye jamu ye a tako filanan ko a bɛ se ka ɲɛ Azara bi ye mankutu de ye u ka kan na mais dɔw yɛrɛ ko Azara kɔrɔ de ye ko dɔgɔyali tɔgɔ de don fi lugatihim wa huwa al-mukhti ka'annahu qila wa iz qala Ibrahimu li abihi al-mukhti Azara tɛ tɔgɔ ye dɛ Azara ye u ka kan de ye yan Azar ko kɔrɔ de ye u ka kan na ko mɔgɔ fililen kumana ko Ibrahima fana ko a fa ma mɔgɔ fililen o kumana ko o de kɛra Azar ye iz qala li abihi Azar o kumana o kɔrɔ ye tuma min na a ko a fa cɛnikɛla in ma walima fa fililen ma o kumana ko a y'o de fɔ a n'a filili ka bɔ tiɲɛ sira kan mais dɔw ko o bɛ se ka kɛ cogo di Ibrahima ye kira de kiraw filɛ nin ye abada lezi u ti dangadenya kɛ u bɛ bangebaaw bonya de kumana Ibrahima bɛ se ka nin dɔgɔyalima in fɔ a fa ma cogo di kumana nazari wɛrɛ nana ko a fa tɔgɔ tun ye tarihu de ye nka Azara ko tun y'a binakɛ de ye o kumana binakɛ tuma dɔw la o bɛ wele fa la parce que ko don min na Abasi minɛna jɔnya la ko kira kɛtɔ k'a f'u kana ko a ye na ni fa Abasi ko a ma fɔ n binakɛ ko a ye na ni fa Abasi ko a ma fɔ a binakɛ bon c'est-à-dire a ka ca kojugu bon mais nin bɛ mɔgɔ minnu intéressé an y'a dabɔ olu de kama u bɛ se ka nin bɛɛ de y'a ye dalu nin bɛɛ de y'a ye an b'a dɔn foyi tɛna kuranɛ kɔnɔ min tɛ wulibali ye mais min ɲagamina mɔgɔw ma o de ɲagamina mɔgɔw ma mais muluhidu mago b'a la toujours ale ti ɲuman f'i ma ale b'a ɲini de ka juguman dɔ ɲini na k'o cari komi an yɛrɛ selilaw bɛ cogo min na bi o kumana Ala ye jɔn minnu wulila ka défense kɛ nin y'olu ka baara ye u ye baaraba k'a la kosɛbɛ parce que a bɛ taa laban olu yɛrɛ minnu ye siyaw kɛlɛ ka siya kafiriya ka siya bɔ fɛn bɛɛ la u bɛ tila ka taa laban ka t'u bolo fila dɛrɛ siya de kan siya ka riwaya la u bɛ tila ka t'o de dɛrɛ parce que siyaw ko k'u kan'u yɛrɛ sɛgɛn u ko siyaw ye min fɔ ko bolo kan ka fa o la ko parce que olu ko kira si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɔra kafiri la k'o tɛ diɲɛ kɔnɔ ko Ala ma deli k'o kɛ fiyewu parce que ko wa taqallubak fi sajidin ko a kɔrɔ de ye kira yɛlɛmɛni sujudukɛlaw la fo kana se kira bangeni ma ko taqallubu ka in kɔrɔ de y'o ye fi sajidina hali ni kɔrɔ wɛrɛ b'a la ko a asili ye taqallubi ka Muhamadu yɛlɛmɛni ka bɔ denso dɔ la ka na denso dɔ la ko ne Ala bɛ k'a kɔlɔsi fi sajidina a bɛ bɔ sujudukɛla dɔ la a bɛ na sujudukɛla dɔ la a bɔ Ala ɲɛsiranyana dɔ la a bɛ na Ala ɲɛsiranyana dɔ la mais o ti an kabakoya ni mɔgɔ min ko ko kira fa tun ye silamɛ ye wa ou bien ko kira mɔkɛ tun ye silamɛ ye an b'a fɔ a tɛ se ka fɔ kafiriw don parce que fataramɔgɔw de don kira ma ci u ɲɛna bon kira cira mɔgɔ min ɲɛna n'i bana kira ka kiraya ma a bɛ fɔ o de ma kafiri
mais kira dɔ ci kuma tɛmɛna k'o yɛlɛmɛna mɔgɔw t'u yɛrɛ kalama bilen o kira ka sariya yɛrɛ tununa o tuma na bɛɛ yɛlɛmɛna bolisɔnw ni fɛnw na mais u dalen bɛ Ala la u b'a fɔ nin boli ninnu b'u surunya Ala de la mais u ko Ala bɛ yen bato kɛcogo de tiɲɛna u bolo tant que u ma ban wele dakan ma u tɛ se ka wele kafiri parce que n'i welela wa man balaga ni ci y'i sɔrɔ n'i ma sɔn i ye kafiri ye mais ci ma y'i sɔrɔ pewu i se ka kɛ kafiri ye parce que ci fɔlɔ tɛmɛna comme a b'a faamu alifatara mɔgɔw dɔn kira dɔ tɛmɛna o ka sira tununa kira kura mana fɔlɔ mɔgɔ minnu b'o kɔnɔna na u tɛ juge ko kafiru don a ɲumankɛla bi sara Ala fɛ n'a ka ɲuman ye a jugumankɛla fana bi sara n'a ka juguman ye mais ka u minɛ tawhidu ko sira kan u bi bi parce que o hakika tununa mana a tɛ se ka fɔ kira somɔgɔ si ye kafiri o hadisa langolow bɛ yen manamanakanw don m'a fɔ ne ti nin tarijihu dɛ siyaw ka nin min ni dalilu yɛrɛ bolila ka tila ka nin meleke ale la ne t'ale tarijihu mais maa o maa ko kira fa ye kafiri ye walima a ba ye kafiri ye o yɛrɛ de ye kafiri ye hadisa min y'a fɔ hadisa dɔyifu don dɔyifu yɛrɛ tɛ a bilala ye de mawudu a dilala ka don ala de a ka haramu ye alakira ma nin fɔ mais ni alakira ko ale fa kafiri a ba kafiri o tuma na kafiriya kɔrɔ ye di yanni i ka bange i fa sara o tuma na a tun bɛ sira jumɛn minɛ sira ɲuman nana e de bolo i fa sara yanni e ka na i bangena yanni i ka kiraya ka d'i ma i ba sara ne ko i fa kafiri i ba kafiri mais o tuma na kafiriya ni silamɛya sariti ye mun ye Ala y'a kalan sisan kuranɛ na wa man balaga ni ci ye mɔgɔ min sɔrɔ a ci ma ninnu sɔrɔ u bɛ se ka kafiriya cogo di o ye manamanakanw de ye jugukanw de don ko cɛ dɔ ko ale fa sara kafiriya kan ko tara a bɛ se ka dugawu k'a ye wa ko kira ko non dugawu tɛ se ka kɛ kafiri ye ko cɛ ko kira ma o tuma na ko ale bangebaa bi ye yɔrɔ jumɛn o la ko cɛ ko a bɛ taa ko kira ko na yan ko abu ka wa a bɛ finna ko e fa ni ne fa ko a bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ ni nin ye tiɲɛ ye o kira yɛrɛ kan ka don alijinɛ kɔnɔ wa i fa n'i ba bɛ jahanama kɔnɔ e yɛrɛ bɛ t'i da alijinɛ kɔnɔ i fa n'i ba min ma ban na fana i ma n'u ɲɛna ka i ka wele ma n'u ɲɛna a y'a lajɛ nin de b'an ka hadisaw kɔnɔ tan ko alakira fa bɛ jahanama kɔnɔ ko kafiri don mais Ala y'o fɔ a ko lahara don ne tɛ alakira lamaloya n tɛ kira malo fiyewu ni i ma malo i fa tɛgɛ talen o siri bɛ juru la o bɛ taa jahanama na i jɛɲɔgɔn jɔn bɛ k'o filɛ hali n'i ma malo i kun na suli koyi mais tiɲɛ yɛrɛ tɛ tiɲɛ tɛ taqallubuka fi sajidina in ni siyaw y'o kɔrɔ kɛ kiraw tɛmɛna solo sanima minnu fɛ ka na bangeni na o kuma t'o kan dɛ kuma yɛrɛ wulibali ye min ye Mumadu fa n'a ba tɛ kafiri kafiri tɛ parce que kafiriya ye bi na ni surutu de sharti kelen tɛ yen min b'o kafiriya mana o kɔni o bilalen don mais siyaw kɔni ko ninnu ka taa n'u yɛrɛ ko Ibrahima fa tun tɛ kafiri ko a na k'a bɛna kɛ walima a na kɛ a bamuso somɔgɔ dɔ ye a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ a bɛna a bɛɛ ye a bɛna a bɛɛ ye nin kɔnɔ a ko a bɛ nin cogo in na ni Ala bɛna jirali kɛ Ibrahima na kabakolo gundow la ani dugumakolo gundow ani Ibrahima ka kɛ danganiyaba ye minnu danganiyalen bɛ Ala yɛrɛ la tigitigi k'a fɔ Ala bɛ yen mana nuriyahu wa kazalika nuri Ibrahima malakuta wal ard
a ko a bɛ nin cogo in na ni Ala ye sangaba gundo ani dugumakolo gundo n y'o jira Ibrahima na mun kosɔn a ka kɛ danganiyaba ye mɔgɔ dɔ dalen don fɛn la ani danganiya tɛ kelen danganiya de ye dalu fɛn tɛ nin kɔfɛ bilen a to ten o kumana mais mɔgɔ dalen don fɛn na mais danganiya a n'o tɛ kelen mɔgɔ dɔ yirali la ko nin ye docteur fɔrilenba ye dɛ ko nin kɔni mana bana sɔrɔ ko an karamɔgɔ n'a kɔni y'i lajɛ i bɛ kɛnɛya de a e yɛrɛ ka mɔgɔ danaya mɔgɔba de y'o f'i ye o la e mana docteur ye dɔrɔn i dalen don a la mais i y'i ka sendimi fɔ a ye a y'a lajɛ ka fura k'a la dɔrɔn i sen kɛnɛyara o kumana a danganiya nana i dankun b'a la o parce que i ka danaya mɔgɔ de y'a f'i ye mais sisan a bɔra danaya la a kɛra danganiya ye kumana Ala ko n ye kabakolo gundow ani dugumakolo gundow n y'olu yira Ibrahima na tara na danganiya tara na danganiya bɔn kabakolo gundow ni dugumakolo gundow Seydina Ali b'a fɔ ko tuma min na Ibrahima ni kabakolo gundo ni dugumakolo gundo jirala la o kɔrɔ ye c'est à dire Ala y'a bɔ khazayinu mafatihul ghaibi de dira ma n'a ye mɔgɔ ye dɔrɔn a b'a dɔn ko cɛ dɔ tɛmɛna Ibrahima ye a ko nin ye jɛnɛyakɛla ye a sina ka Ala wele ten Ala y'o halaki dɔ wɛrɛ tɛmɛna kun a ko nin ye nin jurumuba in kɛbaa ye a ye Ala wele Ala y'o halaki Ala ko Ibrahima ma ko a ti kɛ tan dɛ a ti kɛ tan ne Ala bi muɲu de n bɛ jɔn kɔnɔ fo a ka nimisa ka segin a kɔ walima n ka jɔn sɛnsɛn fo n ka taa bin n ka kunangoya dingɛ kɔnɔ mais e bɛ k'a kɛ cogo min na a ti kɛ tan dɛ n'i ye tiɲɛnikɛla ye dɔrɔn o ka ko ka ban ne ma d'a la dugukolo ko caman bɛ sɔn k'a sɔrɔ dɛ tari ma faamu o tuma na a kɛlen ka malakutu samawati wal ardi ye Ala ye fɛn bɛɛ dayɛlɛ a ye n'a ye mɔgɔ min ye a b'i dɔn Ala ye o d'a ma naam a ko tuma min na sa nu su kora a ye dolo dɔ ye kala Ibrahima ko nin min filɛ nin ye nin ye ne ka Ala ye koyi tuma min na n'o dogora Ibrahima ko ne tɛ fɛn tunutaw fɛ bon nin fana ka gɛlɛn dɔɔnin nin fana na gɛlɛya dɔɔnin b'ale la mais u gɛlɛya cogo tɛ kelen ye mais a fana ma nɔgɔn parce que nin bɛɛ de tɔmɔtɔmɔlen don kuranɛ lagosili kama k'a fɔ Ala ka kira yɛrɛ o ka boli bato fɔlɔ k'a fɔra ko kabakolo gundo ni dugumakolo jira Ala la taara na kɛ minali mɔkinin na o bɛɛ jiralen ko a la a nana mun daminɛ dolo bato o tununa min kɛ a ko e tɛ ne ka Ala ye ne bɛ Ala min fɛ o tɛ yen a nana kalo ye a ko nin ye ne ka Ala ye nin bɛɛ ye kelen de ye o a y'i t'o la a ye tile a ko ne ka Ala de ye nin ko dɔ in tununa ko nin don mais nin lajɛ hakili la k'a fɔ u bɛ ismatu rusuli fɔ cogo min na k'a fɔ kira bɛɛ ye maasumu ye fidini sunamɔgɔw ko fidini mais siyaw ko yɛlɛmɛ bolo bɛɛ la maasumu don sunamɔgɔw ko kiraw tanganen don Ala ka diinɛ de la u ti fili o de la komi mɔgɔya la u bi fili komi mɔgɔ tɔw bɛ fili cogo min na mais siya mɔgɔw ko non u ti fili Ala ka diinɛ na wa hali u ti fili mɔgɔya yɛrɛ la el-isma bon ni a fɔra ko kiraw ye maasumu ye mais Ibrahima bɛ ka baara min kɛ nin ye nin ni isma ka jan dɛ
parce que a ye boli sɔn i bɛ k'a kalan tan cogo min na kɔni a ye boli caman sɔn o la u ye sɛbɛnni caman de kɛ nin fana kan kun mais kuran tafsiriw fana ye u jija u y'u cɛsiri o la fo a yɛrɛw ka kɛ kunkolotigiw de ye sini ayi manamanakan in bɛna dabila o n fa jɔlen b'a kɛ ta ka kira ye kabakolo la non nin bɛɛ bɛ dabila tiɲɛ ni tiɲɛ dɔrɔn de bɛna baara kɛ diɲɛ kɔnɔ wulibali ni wulibali nin ko ninnu ɲɛ sira minɛ ka ban dalilu ni dalilu dɔrɔn f'i ka kuma de min b'i sɔsɔ i ka wulibali fɔ a ye minnu tulo b'a la u ka tiɲɛ ni nkalon dɔn n'o tɛ namuminɛ tenni dɔ hali i t'a kɛcogo dɔ o banna o hakiliw développera diɲɛ dayɛlɛla quoi n bɛ fɛ ka mun fɔ ni kuranɛtigi caman wulila ka jɔ ko nin tɛ se ka foyi nakasi Ibrahima ka kaduru la a tɛ se k'a kɛ bolisɔnna ye a tɛ se k'a to a ka wele ko mɔgɔ min ye Ala sɔsɔ tile kelen u nana ni dalilu dɔw ye ko parce que Ibrahima ye nin kɛ de kana kabla bulughihi o b'a sɔrɔ denmisɛnnin fitinin de don parce que a don fɔlɔ yɛrɛ a fa y'a bugɔ parce que a y'a ba de ɲininka ko ale ka Ala ye jɔnni a ba ko a ma ko e ka Ala ye ne de ye a ko a ba ma ko e ka Ala ye jɔnni a ko ba ko a ma ne ka Ala y'i fa de ye a ko ne fa ka Ala ye jɔnni a ko i fa ka Ala ye Namuruzu de ye ɔ ko Namurudu ka Ala ye jumɛn ye ba y'a bɔ a kɔrɔ ba sɔrɔla k'a lakali Ibrahima ye a fa ye a ko min bɛ nin den da nin ye ko nin tɛ denmisɛnnin kuma ye dɛ ba y'a fɔ a balila fa yɛrɛ la i nin y'o denmisɛnnin n bɛ se ka nin ɲɛɲini tan cogo o y'a wele ko Ibrahima ka na na ko ye mun fɔ i ba ye ko non ko ale tun bɛ fɛ k'a dɔn de ale ka Ala ye jɔnni a fa ko a ma i ka Ala y'i ba ye kɛ ɔ ko ale ba ka Ala ye jɔnni ko i ba ka Ala ye ne de ye ɔ ko e ka Ala ye jɔnni ye ko ne ka Ala ye Namurudu de ye ko Namurudu ka Ala ye jeni ye o yɔrɔ la de fa in y'a bugɔ i y'a ye parce que a sera a dan na fa y'a bugɔ ko a kana nin ɲɔgɔn wɛrɛ m'a da bon o tuma na nin y'a sɔrɔ a ka dɔgɔ mais a sɔminen don Hidayatu Rabbaniya b'a farikolo la kiraw ka kiraya dira a caman san 40 de mais ale filɛ ɲɔgɔn sama min bɛ yan dɔw ko nin y'a san 9 ye dɔw ko san 11 dɔw ko non ko san 13 bon a kɛra cogo o cogo kabla al-bulugh a kɛra ka sɔrɔ a ma balikiya mais a fana bɛ ka kanda de ɲini a bɛ ka kanda de ɲini ka Ala kɛlɛbandiya ɲini mais karamɔgɔ t'a bolo Ala de bɛna kalan fɔ Ala taara a sababa bɛ yɔrɔ min na ni k'a bilasira ko o tuma na a ko nin ye n ka Ala ye tuma min na o tununa a ko ne tɛ fɛn tunutaw fɛ ko o istidlalu in ti a bɔ silamɛya la kabla qiyamil hujja alayhi ko parce que o y'a sɔrɔ dalilu tɛ se ka jɔ a kan denmisɛnnin fitinin de don a ma balikuya jango hujja yɛrɛ ka jɔ a kan Ala ka diinɛ sira kan o tuma na a tɛ se ka wele k'a ye kafiriya kɛ nin kuma min fɔra sisan Tabari kɔni ko nin de ye kuma in yɛrɛ kɔrɔ wulibali ye o ye Tabari ka kuma ye nka Bagawi tigi ko non ko Tabari ko ale ma Tabari fililen foyi la ka tunu Tabari la min ka jugu ka tɛmɛ a ye nin min sabati kan n ye kuma min fɔ sisan k'a sɔrɔla Ibrahima ma balikuya denmisɛnnin don a bɛ ko ɲɛɲini de la a bɛ ka Ala yɛrɛ ɲini de tari a na Ala ye o tuma na a tɛ se ka wele kafiri parce que a ma balikuya wa dalilu ɲinina de don fana o tuma na ko Tabari ye nin de sabati o ma se ka bɛn Bagawi ma ko non
ko tabari filila yan ko a ye nin min sabati ko ghayru sahih ko a ni tiɲɛ yɔrɔ ka jan mana ale ko cogo di ko ni mɔgɔ min mago bɛ ko in walawalalen la ko i bɛ tafsir ibn Kathir lajɛ juzu 2 page numéro 152 ko Ibrahima ma fɔ fiyewu ko nin ye n ka Ala ye bal ko a ko de ala sabilil istifhami wa huwa yunaziru qawmahu anaka mɔgɔw bɛ Ala ko mankan de la o la a ko a ka mɔgɔw ma tuma min na a ye dolo ye ko a ko nin ye ne ka Ala ye nin ye ne ka Ala ye tuma min na o tununa a ko ma Ala min bi tunu ne t'o fɛ tuma min na kalo bɔra a ko a ka mɔgɔw ma parce que olu de b'u bato quoi a ko a ka mɔgɔw ma nin ye ne ka Ala ye haza rabbi lil istifham haza rabbi mustafhiman nin ye ne ka Ala ye o tununa min kɛ a ko a ka mɔgɔw ma Ala t'i tunu ko a t'i n'a fɔ a ko ale ka Ala don bal yunaziru qawmahu a bɛ k'a ka mɔgɔw munazara de k'a dɔn fɛn wɛrɛ min b'u bolo min ti Ala ye a tɛ se ka kɛ Ala ye ka dalilu jɔ u kan o tuma na ko o dalilu dɔ ko nin kuma in nin bɛ tila yɔrɔ 4 ye dalilu ko a bɛ tila yɔrɔ 4 de tila yɔrɔ fɔlɔ qisatul hawari nabilayi Musa ka hawariyu dɔ o bɛ dawa kɛ ka mɔgɔw wele ka don diinɛ na mais a nana se dugu dɔ la a ye jama girin cogo ye boli kan cogo min na k'a fɔ i bɛ se k'a fɔ ninnu ma ko a ye nin boli in bila a y'a ye n tɛ ko nɔgɔ ye a sera dɔrɔn a ye duloki bɔ o bɛ ka boli bato cogo min na ale yɛrɛ ta juguyara u ta ye ale y'a kɛ k'a kɛ dugumɔgɔw ɲagara la ko nin bɛ Ala fɛ kojugu u y'a bonya ka sigiyɔrɔ ɲumanw d'a ma mɔgɔw bɛna gɛrɛ a la u bɛ baro k'a fɛ parce que c'est à dire ni maa o maa sɔmina na k'i bɛ Ala fɛ ka tɛmɛ ale kan wallahi Ala bɛ bonya dɔ bila a dusukun na ka n'i ma haibatullah o la dugulamɔgɔ ye hawariw bonya kosɛbɛ ni boliko kɔni dabɔra a bɛ min kɛ maa si tɛ se k'a kɛ o tuma na u bɛna barow k'a fɛ a bɛ masalaw b'u ye mais a tɛ Ala ko f'u ye Ala y'a kɛ u b'o la a nana fɔ dugulamɔgɔ ninnu ye u ka jamana na kɛlɛkɛla dɔw de bɛ yen n'u wulila ka dugu nɔfɛ dɔrɔn u bɛna ci hɛrɛ dun b'olu ka dugu la o kɛlɛkɛ jama in wulila u bɛ ka na dugu in na dugulamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka na hawariyu yɔrɔ la ko an ye kibaru sɔrɔ ko kɛlɛ wulilen bɛ dugu nɔfɛ ko an b'a kɛ di hawariyu ko an bɛ taa boli de wele dɛ an bɛ taa ɲɛfɔ a ye u farala ɲɔgɔn kan ka taa kule boli dara ka kule u sira dugu jɛra a fɔr'u ye ko kɛlɛ surunyana u nana hawari nɔfɛ u ko kɛlɛ surunyana dɛ bon ko n'o kɛra kaban k'o kɔrɔ ye ko boli in ti fɛn ye ko an ka nin to yen ko n bɛ Ala kelen dɔn an bɛ jɛ ka kuma o fɛ nka Ala t'i ye o bɛ nin wuli u ko ko a t'i ye ko a t'i ye ko mais ni an bɛ kuma ale fɛ an bɛ jɛ nin kɔ dugu bɛɛ ko baasi tɛ mɔgɔw kɛlɛ selen so kɔfɛ ni kisi da sɔrɔla ka ban maa bɛ ban o ma de a mana jɛ u ka nimisa mais u bɛ sɔn dɛ bon kafiri dun filɛ kafiri ɲuman filɛ n'a ko n ko a tɛ yɛlɛma u ye layidu di hawariyu ma
iko ala min be ko y'an bɛɛ da ko ye ala kelen ye n'o sera ka nin tɔɔrɔ in wuli an bɛ nin boli in to an bɛɛ bɛ tugu ala kɔ awari bɔra n'u ye ala k'an ka wele cogo min na u taara u dama ka sise tigɛ ala la dugu jɛra kɛlɛ ma don dugu wɛrɛ jɛra u y'a mɛn ko kɛlɛ filila c'est-à-dire dugu tununw na u taara u yɛrɛ sɔrɔ fɔ yɔrɔ la segili yɛrɛ nafa t'u ka bilen ko Ibrahima ka ko in ko nin y'a tila yɔrɔ fɔlɔ ye jɔnni bɛ se k'a fɔ ko Hawari in ye kafiri ye mais a ye boli sɔn o a ye boli sɔn nka a ma sɔn a ye boli sɔn komi an filɛ seli la cogo min na an bɛ seli ka sɔrɔ an tɛ seli i y'a ye cogo di a ye boli sɔn mais a ma sɔn parce que ala y'o de fɔ o dogo ila sabili ala y'o de fɔ ko ni i bɛ mɔgɔw wele ka na ala ka sira ma ko i k'a kɛ bil hikmati kodɔn ko i ka kodɔn ta fɔlɔ ala yɛrɛ de ko ten n'i bɛna fɔ mɔgɔw ye a y'a to a y'a kɛ a ye ala ka sira minɛ ala ko kodɔn ta fɔlɔ el hikma el hikma a ye Hawari na ka ko lajɛ a tɛ se ka fɔ kira don mais kira ka ciden de don u nana a nan'u sɔrɔ boliko la dɔrɔn a ye duloki bɔ a y'a ta jugu y'u ta ye mais ale kɔni ma boli sɔn mais kɛnɛ kan kɔni a bɛ k'a sɔn mɔgɔw ɲɛ b'a la mais a ma boli sɔn parce que ale dusukun y'a dɔn nin tɛ ala ye o n bɛ fɛ ka ala yira ninnu na nka ni girinna k'a kɛ tan n mago ti ɲɛ u bɛ min na n yɛrɛ ka don o la fɔlɔ n'an donna ɲɔgɔn na n'a fɛrɛ u ma o tuma na o kaida fana bɛ silamɛya la i mago bɛ halala min na haramu minnu b'i ɲɛ o forokili ka se o ma k'o ti basi américain dɔ tun bɛ yen a journaliw n'a fɛn bɛɛ bɔra a mɛnna dɔɔnin sa o mais a lasili ye arabu de ye mais nationalité b'a bolo a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ale bɛ taa dulɔso de la baara a bɛ n'a sigi dulɔminɛw fɛ u bɛ baro kɛ ni dulɔsɔngɔ tɛ min kunna a bɛ dulɔ san ka bɛɛ servi bɛɛ b'i min entre temps kodɔnna don a bɛ wajuli k'u ye dulɔ bɛ min tiɲɛ adamaden ye i ka ɲɛnamaya yɛrɛ la n'i hakili la a n'a bɛ bana jugu minnu se mɔgɔ ma kamalen bi o de expliquer dulɔminɛw ye wallahi dɔw ka dulɔ buteli sigilen bɛ t'u kɔrɔ u bɛ taa k'a to yen a ti min n'a nana yɔrɔ o yɔrɔ bari o bari la ka tugu yen na bɛɛ bɛ bari bila parce que a bɛ kuma maa o maa fɛ o tɛna bari la bilen baritigi de sɔmi a nana bari dɔ de la o ɲɛ b'a ka bari jama ka ca mais bɛɛ bɛ ka taa o y'a ɲɛfɔ baritigi ye ko nin cɛ in de bɛ ka dulɔ nege bɔ mɔgɔw la mais a ye cɛ wele tribunal la mais tribunal ma se ka foyi kɛ cɛ la u ma se k'a bali a ka taa baw ko non sannikɛla don parce que bari sigira de ko a bɛ feere kɛ bon cɛ in mana na a bɛ dulɔ de san mana n'a bɛ dulɔ san ka ban o tɛ se ka fɔ dulɔ sanna ma a t'i ka buteli ci a t'i ka dulɔ min fu fo a bɛ wari de d'i ma ka dulɔ san mais sannikɛla don e ye feerekɛla ye sariya si tɛ se k'a bali ka don mais a tugura bari o bari la a y'a bɛɛ datugu a lajɛ mais ale bɛ wari de bɔ a ka dulɔ san ka di dulɔminɛw ma mais ani dɔw bɛ baro kɛ buteli falen dulɔ la u bɛ wuli k'a sigilen to i b'a ye cogo di a bɛ fɔ ko o ye jurumutɔ ye parce que ka don dulɔso kɔnɔ dangajuguba de b'o la silamɛya yɛrɛ la ka dulɔ san dangajuguba de b'o la ka tila k'a da minbaw ma dangajuguba de b'o la mais munna ale ta bɛɛ bi ben parce que ale bɛ fɛ a minbaw k'a bɛɛ dabila ko ala ni kuranɛ bɛ neni yɔrɔ min na ko a kana sigi mais tafsiri ahadiw ko nka mɔgɔ minnu ka limaniya dafalen don
n'olu bɛ se ka sigi u ka tɔɔrɔ tɛ se k'olu yɛlɛma ko jurumu si tɛ olu sigili la u cɛ la ko nka u k'u bilasira zikira o tumana Ibrahima hawariyuna ka ko n'o ma kɛ kafiriya ye ko Ibrahima ta tɛ kɛ kafiriya ye a filanan ko a ma kɛ k'a fɔ a ka Ala don dɛ bal ala wajhi al-ihtijaj alayhim yaqulu hadha rabbi ina fɔ ɲiningalikɛla bɛ ɲiningali nin ye ne ka Ala ye n'o tununa a b'a fɔ a ka mɔgɔw ye inni la uhibbul afilin fɛn tunutaw man di ne ye o tɛ ne ka Ala ye parce que Ala ti tunu o kumana kitabutigi ko bi za'amikum ni aw ka kunna kuma ye ko n ka Ala don ne ka Ala tɛ nin ye falamma ghaba qala law kana ilahan lama ghaba ko a tununen filɛ ni Ala kun don Ala ti tunu ka qawlihi ta'ala zuq innaka antal azizul karim ko bi n'a fɔ Ala ka kuma Ala dimine janimɛ den kɔrɔ ni mɛlɛkɛw bɛ ka k'i halaki mɛlɛkɛw b'a fɔ a nɛnɛ e de ye belebeleba yɛrɛ ye kɔrɔtalen kɔni mɔgɔ min bɛ ka bɔgɔ janimɛ kɔnɔ n'i ko ye belebeleba kɔrɔtalen ye y'a dɔn i kan tɛ belebeleba kɔrɔtalen kɔni ba o tumana ko Ibrahima ta in y'o ɲɔgɔnna de ye o ye suratu Dukhani ye aya 45 a sabanan innahu qala ala wajhi al-istifhami taqdiruhu ahaza rabbi ko a ma fɔ a ka Ala don dɛ ko a ye ɲiningali de kɛ ɲiningali min jaabi b'a fɔ ko a fɔ nin de ye ne ka Ala ye lil istifham a fɔ nin de ye ne ka Ala ye o b'a ko nin y'i ka Ala ye dɛ mais n'a tununa a b'a fɔ ne ka Ala ti tunu ayiwa a ko yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen kun qawluhu ta'ala afa in mitta fahumul khalidun ko ni e sara a fɔ ninnu bɛ dumi wa afa in mitta afahumul khalidun la o ti dumi o ye anbiyaw ye zakarahu ala wajhi tawbihi parce que a ko afa in mitta fahumul khalidun ninnu ko ko a ye kira to ye sa n'a halakira n'a sara ka bɔ ye tuma min na an na lafiya Ala ko o tuma na ni e sara olu bi to ye wa ni e sara u ti to ye dɛ o tuma na ni e sara u bi to ye wa o kɛra de k'u lagosi k'a fɔ a bɛɛ de bi sa innaka mayitun wa innahum mayitun tuma na Ibrahima nana n'a ye o sira de kan munkiran li fi'lihim u ye munkiran li fi'lihim u ka nin baara jugu in nangarili kama ko i n'a fɔ Ibrahima ko a misli haza yakunu rabban nin ɲɔgɔnna bɛ kɛ Ala ye wa nin ɲɔgɔnna bɛ kɛ Ala ye wa bon a b'a a tɔ faamu tan a bɛ tila ka murajaw fana kɛ parce que n b'a fɔ a ye n bɛ sɛbɛ kumaba de la silamɛya mago bɛ hakilitigiw de la silamɛya mago bɛ hakilitigiw de la c'est à dire mɔgɔw t'a kalama kojugu min bɛ silamɛya nɔfɛ kojuguba de b'a nɔfɛ mais an ka faamubaliw minnu tɛ kodɔn olu bɛ mun fɔ Ala de b'a kɔlɔsi Ala de b'a kɔlɔsi Ala yɛrɛ de ko ale ye kuranɛ jigin wa ale b'a kɔlɔsi la Ala t'a kɔlɔsi dɛ e de b'a kɔlɔsi e min ko i bɛ Ala fɛ dɛ e de b'a kɔlɔsi fa'atabiru ya ulil absar aw minnu ye yelikɛlaw ye ko a k'a taasi ka ɲɛ dɛ kuranɛ yɛrɛ y'o de fɔ Ala t'a kɔlɔsi dɛ anw de b'a kɔlɔsi don o don sigi bi kɛ kuranɛ ka tan de k'a ta aya kelen kelen et puis ka tila k'a fɔ ko fɔti dama min bɛ kuranɛ kɔnɔ nahawu ni sɔrɔfu la k'a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ yɔrɔ si k'a falenba de don fɔti juguba dama na nahawu ni sɔrɔfu fɔti la k'o bɛ tila ka taa fɔ fɔti bɔw ma k'o ye balaga ye k'o ye kabakoba ye mujizaw ye
c'est-à-dire ninnu ka duloki bɔlen don dɔrɔn mais u bɛ nin kuma in fɔ bilahi i bɛ silamɛ dɔ ye o bɛ don an ka karamɔgɔ dɔw bɛ don pour que kuranɛ défend an karamɔgɔ sɔɔni dɔrɔn olu b'a kɛ neni ye k'o ye kafiriw de ye cɛ bɛ yɛlɛ a b'a fɔ ko kafiriya tɛ sa e min ye silamɛ ye i ka kuranɛ défend kɛ dalilu di a b'o de fɔ a b'a fɔ non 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 e min ye silamɛ ye i ka kuranɛ défend ne ye min fɔ sisan na ni dalilu dɔ ye mun b'o bɔ yen so kafiri tora ko wa ko an ye silamɛw dɔɔni de mɔgɔ fani ni baneni kɔni ko mɛ ko dalilu tɛ mais o ti problème ye ale min bɛ kuma mais mɔgɔ ba joli bɛ k'a lamɛn wallahi a caman t'i laban i bɛ silamɛ dɔ de kulekan mɛn ka a yɛrɛ d'u ma billahi al-aliyyil azim i bɛ silamɛ dɔ kulekan mɛn k'a yɛrɛ d'u ma bon o la ko ninnu tɛna to dogo la a bɛɛ bɛna bange de n'o y'a sɔrɔ i y'a dɔn ɲinɛ bɛ dingɛ kɔnɔ kaban parce que fɛn fila bɛ yen sa bɛ se ka ye ɲinɛ bɛ se ka ye bon olu kunbɛ cogo tɛ kelen mais n'a fɔra i ye ɲinɛ de don i kan k'o kunbɛ cogo min na i b'o dɔn n'a fɔra i ye sa de don i kan k'o kunbɛ cogo min na i b'o dɔn o kumana fɔ ka hakiliw de sɔrɔ ka bila cɛ minnu bɛna u ka se ka jɔ mais anw bɛ ɲɔgɔn fɔ nin de la a bida mɔgɔ don haram mushrik a bɛ bida baara la mais jugu bɛ ka jiri ju tigɛ jiri ju bɛ bolo la dɛ wallahi jiri ju bɛ bolo la an tɛmɛna manamanakan ninnu kan sa n karamɔgɔ y'a fɔ o bɛna ban a bɛna fɔ de n karamɔgɔ ye mun fɔ n karamɔgɔ y'a fɔ o bɛna ban pewu n karamɔgɔ y'a fɔ te bilen dɛ n karamɔgɔ ye mun fɔ o de bɛ yen k'i karamɔgɔ ka kuma ta k'a da i tɛgɛ ka karamɔgɔ wɛrɛ ta dalilu ta k'a da i tɛgɛ ka tiɲɛ ta fila la diɲɛ bɛ ka taa yen de tɛ foyi tɛ an karamɔgɔ y'a fɔ kɔ a kana nin kɛ fɔlɔfɔlɔ a fɔra ko an kana sɛ kunkolo dun ko a bɛ denmisɛnnin hakili ko ye an bɛɛ sɔnn'a ma an bɛɛ y'a to yen mais bi n'i ko denmisɛnninw kana dɔ buwa mun b'a la i b'a dɔn k'o yɛlɛmɛna anw ma maa ɲininka o kabini n'a fɔra a b'an hakili ko ye anw jɛna ko sɛ kunkolo tɛ hakili ko ya mais cɛkɔrɔbaw ni yɔrɔ y'o ye o bɛ to cɛkɔrɔba bolo a k'a sɔsɔ hakilijan nasi yɛrɛ dɔ bɛ yen sɛ kunkolo de bɛ k'a la sɛ kunkolo 11 sɛ kunkolo 11 a bɛ tila hakilijan nasi la k'a tobi kalanden b'a dun n'a kunkolo bɛ hakili ko ye a tɛna kɛ hakilijan nasi jiri ye dɛ ayiwa baasi t'a la a faamuna ayiwa bisimila an bɛ yɔrɔ jumɛn falama afilina k'ala la uhibul afilina dɔ a ko tuma min na sa n'a ye kalo yɛrɛ ye dun o yelenba bɔlen Ibrahima ko a fɔ nin ye ne ka Ala ye wa tuma min na n'o fana tununa a ko ni ne ma man ganda sa ne na laban ne na dɔɔni na fara filibanjiw kan dɛ filibaw ko ne ka Ala ye ninnu ye ne dun ɲɛ bɛ Ala tununda ninnu tɛ ne ka Ala ye Ala n'i ma wulibali yɛrɛ kɛ ne tɛgɛ sa n'a fara mɔgɔ fililenw kan dɛ naam a ko tuma min na n'a ye tile ye o yelen bɔlen a ko nin ye ne ka Ala ye nin ka bɔ tɔw ye o a ko tuma min na n'o yɛrɛ tununa Ibrahima ko yan ka mɔgɔw ne kɔni yɔrɔ ka jan sa ka bɔ fɛn ma a y'o min bato a y'a laban in yɛrɛ bi fɔlɔ ninnu bɛɛ sabati i y'a ye sa o tuma min na ni tile tununa a ko a ka mɔgɔw ma dɛ ne yɔrɔ ka jan aw ka nin baara kɛta in na
aw bɛ ka min fila fara ɲɔgɔn kan kɛ ne yɔrɔ ka janw la kumana ni tile kɔni bina o tɛ ala ye kumana n'o tɛ ala ye dun fɛn minnu b'aw bolo ne kɔni mago t'o la bilen ne bɛ yɔrɔ janya ka kumana laban in yɛrɛ b'a bɛɛ kɔrɔ fɔ laban in b'a bɛɛ kɔrɔ fɔ o la Ibrahima m'u bato u jirala la de nin de y'i ka ala ye a ko nin ye ne ka ala ye o tununa min kɛ a ko ala ti tunu komi u bɔcogo tɛ kelen ni dolo bɔra ni kalo nana kalo ka b'o dolo ye o kumana ko nin de y'i ka ala ye a b'a faamu cogo di a b'a fɔ fɔlɔ in kɔni nin ka bon ye nin de ye ne ka ala ye o fana tununa a ko ne tɛ tunun taw fɛ tile yelenba bɔlen n'a y'o ye u ko nin de y'i ka ala ye a ko nin de ye ne ka ala ye o fana tununa a ko ala n'i ma ne tɛgɛ minɛ ne yɔrɔ janyanen don ka bɔ nin boli batola ninnu ma ne tɛna ninnu ka bato ta bato mana Ibrahima ma boli so Ibrahima ma boli so o ma kɛna minal mushrikina o fɔra siɲɛ caman mushriku tɛ naam ne min filɛ nin ye ne ye ɲɛsin sa masa ma min ye sabili 7 dilan ani dugumakolo n jɛngɛna ka bɔ kafiriw ma ne yɛrɛ ma kɛ boli batola ye ne ma kɛ mushriku ye a ko ale ma kɛ mushriku ye a banna a ko cogo di a ko ne Ibrahima ye ɲɛsin sa kana masa min ye kabakolo ni dugumakolo da ne Ibrahima ye ɲɛsin o na mana a ko cogo di ko hanifan ne ye n jɛngɛ sa ka bɔ kafiri ninnu ka diinɛ ma hanifu de kɔrɔ ye k'i jɛngɛ ka bɔ dɔ ma k'i sin dɔ ma o kumana hanifan n ye n jɛngɛ ka bɔ kafiriw ta ma ka ɲɛsin diinɛ tilenɛ ma naam wa ne yɛrɛ Ibrahima ma kɛ